Mugu fodon dɔ kɛra kɛlɛɲɛbolaw dagayɔrɔ la Alimawasi bande Gaza woroduguyan fanfɛ. Mɔgɔ 11 ɲɔgɔn de fagara o senfɛ min fanba bɛɛ lajɛlen ye musow ani denmisɛnnin fitininw ye. Kɛnɛya baarakɛlaw de ye ni kunnafoni lase. Gaza polisiw ka ɲɛmɔgɔ Mohamed Salah ka fara a yɛrɛ ka dangan kan n'o ye Osam Shawan ye. Olu sɔrɔla maa kasaratɔw fɛ. Nin kɛra u ka jamana kɔnɔna ministri ka laseli ye yɔrɔ min ɲɛmɔgɔya bɛ Hamasi bolo. Israel jamana finitigiw olu ka fan fɛ fɛnɛ ye laseli kɛ k'u ye ni muguforo min kɛra de ka ɲɛsin Osam Shawan ma. Ale min jatilen don i n'a fɔ Hamasiw ka finitigi ɲɛmɔgɔ dɔ bande Gaza woroduguyan fanfɛ. U ka ni kunnafoni di senfɛ ma kunnafoni jɔnjɔn fosi di Mohamed Salah ale ka fagali kan. Israel jamana ka finitigiw ye dɔ fara u ka sanfɛ muguforo ka kunu alamisa bande Gaza fanfɛyɔrɔw la min fɛnɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 26 ɲɔgɔnnin bɔnɛ. 10 olu fagara u ka jamana kɔnɔna ministri so min bɛ Gazawi n'a filɛ nin ye Khan Younes o mara la. A sanfɛ muguforo kɛra sababu ye ka kasara bin kɛlɛɲɛbola caman kan minnu bɛ Jabaliya, Shati ani Magazi o kɛlɛɲɛbolaw dagayɔrɔ la. Israel jamana finitigiw ye a lase o de kɔfɛ ko u ka dangarili tun ɲɛsinnen don Hamasi ka finitigi jɛkuluw ma olu minnu ka wulikajɔ fanga ka bon ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na. U ka dogodogoli cakɛda so min filɛ nin ye jamana camancɛ fanfɛla la n'a ɲɛmɔgɔya fɛnɛ bɛ Hamasi ka finitigikuluw bolo ko u ka wulikajɔ dankarili ɲɛsina olu ka cakɛda yɔrɔ camanw ma Khan Younes yɔrɔ min lakodɔnnen don ni baɲumankɛ tɔnw olu ka dɛmɛ kɛyɔrɔ ye. Israel jamana ye jalaki bi Hamasi ka finitigikuluw kan ka fɔ ko u ye dankari u ka sigida dɔw la ko cogo min na u bɛ se ka dɔ fara u ka walejuguw kɛli kan. O kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen ngalontigiyara Hamasi ka finitigi jɛkuluw fɛ.